Lala Kuyate. Samaira Sanu. Il sokoma. Nsera sira. Koni bashi tila. Wallahi bashi foite. Alhamdulillah. Nse yaradu. Ala kana bashi kanila. Amina ya rabbi. Ala ka here kanye. Amina ya rabbi. Biyen tene. Kosabe. Dogokun damine odu. Odu. Ame dali masafo ka wali jimando. Siga tala. Lala Kuyate umi ka jia ane aga ya Maria kono. Nawo. Na kadiye afo akafo nsiriye kono. Lala Kuyate bi dogokun ajora ko kora onyena. Ajora de. Ukun ko Lala Kuyate ame ala foni ka wali jimando. Kosabe. Ka nyina fe ali bi dogokun ka fur hira ala ko dama. Amina ya rabbi. Lala Kuyate ala ka jamana basiri. Amina ya rabbi. Ko na Lala Kuyate sa dogokun timina ndo kumya. Ulu tame dal masaba wali jabi. Ulu mafenge ala la onira mafenda ma. Lala Kuyate ka do ke ali bi anyira ye. Nyina ma hina ala ko dama. Lala Kuyate ala ka hero kanye. No bora ya amma sa chamani musumo fo Lala Kuyate. Na ya me jonu kunandi afi so bunuma. Lala Kuyate amma sa chamani musumo. Mun be bollo ka do ke oye. Lala Kuyate sija ani kenena. Mun fatulu no Lala Kuyate ka bada daleni ko no ya oye. Lala Kuyate ya rabbi ala ko ke. Ka ba chamani musuma. Dimze fra mabakoraka. Maliko na ani maliko kan. Ka damne bugudawla kana dugu kono kana duguba kono. Ma dama maliki mana ko kan Lala Kuyate. O bilaje ne ko salamu alaikum. Aywa. Samaira bala jeli mafugo walaikum salam akilla kan bogo wilam ne sanga dayna wana ke jen fa fa fe maliko nadu wali maliko kanadu ajarani nu ko signe nu sanga ina jabaran so mandi ko Sherif la TV u bala jeli lam ne ko jëm kam mandi san fe so ko madunu ajarani kam mi dam len tene ngatabla alam sala anya tanda na mana busi ngoro u ka soro bala jeli matara falindu ka jabaran mandi koro kasab se ka famnya so ngani jëm kan mambayina amba fokan baga be makuni sokoma kuku bismillah ko biandu kai ndoko kunkura koro ka do ko nyogo ndo ko here ala ka da amina ya jwanyara here la ala ka kunche here la amina kama mandama amina ka garzigo sana amina wala la kuyati jamka karafe juru nyaadi makui ayo Samaira Sanu nanyi kan mo ko bi foku bismillah aka kan and me baje kulu anyo do fa nyunu te sansoro juru ka sega jamka charin ka la se uluma je fa fe te gani de me bako ka demete stratégie fa mi taka anga technicien fa fe abu jabate officiel bango ka abu awo odo blanchisserie jabate odo la sakafe awo ko sebe ka dasa ara man ku wal nosma Nostradamus ko sebe Samaira mi singa tuli fanfe ni te zara fuka tase buyon zamzam ma ko se ko o filifien fe anga se ka amunu nga soro ka signal o bebe awo amona gani de abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni bɛɛ ni nɛnɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père mi ka di mɛ ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni ye cogo jan te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo tiɲɛ ye ala Malimamuso ne de b'a fɛ ka na dumankɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épice dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi
ki semenjiri ke zamzam ka najini ngura buya mpule ana EPC ko ke be mena ka ni so dia ni ngabla munya na mako jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buya a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyare la ibe babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wali ke la ka na juru be bamba 76 80 0062 76 38 59 59 Zamzam ka najini ngura kuya fule ana APC nude bela jele wasara lala kuyati ngora nsomo nyana soma sama kutura ndara nana ba ye ka foda ngale ba otema soro ola ni ya tagalage do froje temo lala kuyati adola esi akmekergela mimi mfuye neni bangwana ka Amadou Camara mimi mfuye ko ni majora Amadou Camara mon chef na kadi ba foko tabako ka Amadou Camara mimi mfuye anine anjena ka jemka ne ka nyina manya dogo kun ka damine tarata fakata blan alamsa mimi mfuye ana kuno vuru akunzigi mekanishima Samara sanugo bara ka chef da sururi masisa we Amadou Camara l'homme fort colonel major à la retraite Samara juwa nson dabla on mra ga général so ne be retraite ko mais mo to général jalabe bossisa etara famu ni ma fonga te koire mo to segana fi bola ka kla ka général ay anti segana fi bola on be chawla ka foli da Amadou Camara ka baraga mala fo ala ka to nyoko ya ala ka baro sa do frère tibere kono ni mvi ayi jora fi ngose bede anna be sigini kono furi ngale ka kono kuma dam sheshi fa tabali samela wala ko mati wele baga fa de me ide me baga ni blare la chinere bede no tel do ye cheye ibato alibi maka pakuru kuna kama yake na mbora ya mabara de majakulu la alibi jimkan ka fa jurun tatu ye blode ay wa Samara na nyanga de majakulu ka foli tam ni be talike anga clip du jour folo la ya nga sekoni dongo tigla mamunu mambulu kene kon o ma folo o be talike amna ta sawadugula alibi ka no blami ka nyi bi odi ko ala ka bune Samara Allah kibaru c'est fouetté ala ka seko fe Allah kibar c'est be laba le di bulu ne che o mama ala deli ala ka latika nyuma amina ya rabbi dala kuyati o la memi mvuyi ya fotu mina ne ya sure kemera jendi ne ka fajuruma o ka fie ni monse ngoro yana nga sega do kuno fune mbala no okona na biye dene donye no se ko rashuru mebi bo ani fara ko nyanja tira mo de tari su ko bali sona na nyon soro aka se jemka tablo ro mo o anga ta yan fanfe ka se kana na la sona
Lala Kuyati Samaira Sano memi mfuyi kuna to fe teriaja ni akera bolo no temefan ako dima teche Lala Kuyati ubato anga ando kuna voninga fe kono ni ya tralage Lala Kuyati bi ente na doi nya fe chokomi do kunda mina do ngabita memi mfuyi nyo akacha gukoro kosebe Samaira Sano na yin kuna funi bala daele rubrique info du jour ba tamne jamana ka fasirila e sor na e sor ta Samaira min be talike moto bu na tigeli seben ni o immatriculation hakila akun folo o bara udamnera awo Lala Kuyati kabini je kano kleta ani duru temene e baye ka fo mali jamana nyemao Lala Kuyati kasangani anga ministry mi ka baro beta kanya shitani sege kunyonyo bolima madame damele madina shishogo Lala Kuyati okoni oye baro nundo wala sa kasiga anga bulma fen sin flo ani sin sabaw ko no buguna tege ni ko gla encore mako immatriculation Lala Kuyati akoni atagalage okumu konana e baye ka fo Lala Kuyati mabisiga fo bi obuguna tege ni baro ko folo aye nobo Lala Kuyati akobo ka so bake mungelinyi akomi metalike madame damele madina sisugola obetalike anga ministre des transports et des infrastructures la ako ale koni ka sangani IF mabala direction régionale des transports na kadiwa foko XONT sunu ka fi Lala Kuyati akoni plaque konfolo ani catégorie konfolo olu bora wa ayo ta ko di otiguma Lala Kuyati akoni atagalage eba ye ka fo mabisika fo komindo ako anga sige anga lage okote abina fo ani ajabe nyona Lala Kuyati o itilia danye ako na manya ka fo bara adamne na IF mabala jukalo kleta ani duru encore ka ye ka fo ale o jeune kalo o masa ko o jabu konfolo bora Lala Kuyati eba ye ka fo ko abe ma hakli sigi egalaba kama jigi sigi ako kumu kona na eba ye ka fo plaque konfolo ani faka se catégorie konfolo ma kanyeshi moto sinfla ani se saboma Lala Kuyati eba ye ka fo ko ulu konu bora wa akera kungurota ani tare yi Lala Kuyati kasangani jamna nyama ulu ka fo yi we ayira ka fo bara mindu ne adamne na jigalo kleta ani duru temeni ame dumna ina fo bi ako ma ba shigi bonyo anko Lala Kuyati ulu kunu tame yaf mabala bunga tigini bara onundu ko ame dumna ina fo bi ma banani bonyo ngo ulu taw ko ni labewna Lala Kuyati mamunu ngerezega duna oka plakula faga si oka catégorisuma ye chado ko shumela sibe aleka bara ali tricycle bolai otemuto se sabani wa Lala Kuyati ale ko nusunya ko ale te fensura kafo ako bawo ni ngoni ke wali Lala Kuyati ako jigisigi danu ako bawo abike sababu maniviga moto akalla ko don wa ara mana ro jena ali ku wala ka okera don fanye ka ibaye kafo Lala Kuyati ayeli aben noya yaro iba amafoti Samaira ida kada fala ko biti gane kula ga def mega lamne aywa ejala na kabane mega lamne awo ya lamne kabane ay inte lamne nguni ku la ko ga do vejika ko awo tu da fi ko be ndala na mi vo ni ngoni ngile ko ntala kabane mo ya fe mo en jam yokulu balde jo inyina da jo aywa ila somni ngoni flesa des na ngundo atasiga fengena ila somni ndo de ngos na ngundo a jam yokulu balde ngos na ngundo e mbales na jamana di odo adama kulu balde is na ngundo abara kosele gatola Lala Kuyati akoni atagalage we ayira ka fo plaque ni catégorie ko no bole moto se flawla ako mimi info ye la nyini do mi na fate se ga foka ba Lala Kuyati bo akwe sababu ni ka lakana no ko ya kuba ya abeke sababu ni ka albi ka kishika bozo toroma Lala Kuyati bo abeke fen shido ne ye jamana kono ako kumu kona na madame damele madna sisoko ale clear ka sego okorofa kele unka ka yira ka fo moto buguna tigani Lala Kuyati abeke sababu ni ka bara no ya mimi info ye circulation na wa abeke sababu ni ka garantie ta ko di bulma fema ani bulma fentiku ba Lala Kuyati abeke sababu ni ka olakodo jamana nyama yoro ali mami takira shoye fe ba ye ka fo ayeli obeno ya okumu kona alabana ka nyini bela jenefe Lala Kuyati chukumi na beka siga uri kata ni ke akuna koyi kasiga ta akamoto ni ka buguna tiga papier ogla Lala Kuyati bo ni atalaga ayira ka fo mi metalike anga ka so ba university ani yoro munu be ni mo be sura ala ka china fo sugu ko naw Lala Kuyati akodone ena tolo una ma bla kata ni yoro ko fo nuna chukumi na okasiga ta mo ka moto buguna tiga ni ko luke akonga ni atakalage ako wati mi ngoni ndo Lala Kuyati wati do dalendo wa bela jene ka gele ka moto abuguna tiga de ko nonte wati mi be no
ko nin kɛmɛ ko jara tigɛ n'o dafara wa ko tɔ bɛ kɛ sariya gisɛ ye mun kɛ sariya busan ayiwa o k'a sɔrɔ an t'aw taara ko ni mɛnna ko ɲagali na taa ka da e kan ko san'o ka se o ma ko an ka sa korolen ta ko san'a ka foni Dala Kuyate boli kumandɔn o ka fisa n sen Amadu Gegere ale de y'a fasiri ka bɔ Yafuma Bala esɔrɔ o kɔnɔna na siga foyi t'a la Samayɛra Sanogo ka Amadu Gegere fo kunnafoni a sɛbɛkɔrɔ faamuyara a diyara n ye wuli ka jɔw sabati yanni don kofɔlen cɛ a ɲɔn tɛ a ko n'o tɛmɛna ko jeli t'a la journaliste ko t'a la a ko n yɛrɛ aw de dɛ hali jeliw ko n bɛ min f'u ye n'o y'a sɔrɔ ba min ta ma bugu latigɛ Samayɛra n'u ye jeliw minɛ anw dabara b'an kun n'an kulela polisikɛ la polisikɛ yɛrɛ laban na essence sɔngɔ da moto kan k'a d'an ma o ta ye ni polisikɛ min ma écouteur dɔ kulo la wa Samayɛra Sanogo an bɛ indépendant ta n'an y'o ta Samayɛra an ta Sikaso mara an ka taa Sikaso koyi n'an sera yen min bɛ tali kɛ yuruku maa dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko siraw fɛ olu kɔni tɛgɛ dara olu la u minɛlen kɔfɛ Samayɛra i b'a ye k'a fɔ barikon 137 o de tun b'u bolo fo ka taa se bidon 300 ma fo ka taa se essence litiri 25 ani bolofɛn caman wɛrɛ minnu kɔni minɛna Lala Kuyate n y'a f'i ye cogo min na hali bi an ka to taama o n'o fɔ kan wa n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ bolofifa o jɔ man di o kun kɔnɔna na ka sanga ni hali bi n bɛ min f'u ye kɛlɛ fari dalen ka ɲɛsin tajiw yuruguyurugu baaraw ma i b'a ye k'a fɔ Sikaso marabolo kɔnɔna na dugu min o b'a wele ko Lobugu la Lala Kuyate a bɛ Sikaso marabolo kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko o ye tigɛ da maa dɔw kan maa minnu don ni ŋanamuŋanamaw don bawo Lala Kuyate kɛwale min yera o nɔ na o tɛ fasoden ɲumanya ko fɔ a ko Lala Kuyate a kɛra cogo di i b'a ye k'a fɔ an ka jamana cɛfini tabaw ka sanga ni kunnafoniw dilen ye o mɔ Lala Kuyate o kɔni o ye o sen fa ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen na ni o bɛ Lobugu la o mara kɔfɔ Lala Kuyate Sikaso marabolo kɔnɔ a ko o selen kɔfɛ ye i b'a ye k'a fɔ o taara sɔrɔ Lala Kuyate mobili dɔw kɔni dogo mɛ wula kɔnɔ ye min mobili ninnu kɔnɔ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ ɲama koyi i b'a ye k'a fɔ citernes o taa mɛ citernes kɔni yɛlɛma ka kɛ barikon kɔnɔ ye Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ état major général a ye a yira k'a fɔ ka sanga ni o ye o nɔ kɔni fɛ o ye larawuliw ni k'o bolo da larawuliw kelen Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a bangenen fɛn min na o de ye e kulo ɲɔgɔnna jɔ ye Lala Kuyate a ko barikon 137 bɔɲɔgɔn ko Lala Kuyate ka fara min f'u ye 20 litres Lala Kuyate essence la o 300 u bɛɛ lajɛlen falen dew fɔ k'a tigɛ a da la bidon 300 a tɛ tɛmɛ o kan barikon 137 20 litres 300 o bɛɛ lajɛlen falen fɔ k'o tigɛ o da la essence la Samayɛra kuma gundo jumɛn b'olu bolo Lala Kuyate a ma ban koyi n'i y'a ta k'a lajɛ o labanna k'a yira k'a fɔ hali bi Lala Kuyate bariko langolo i b'a ye k'a fɔ o 65 bɔɲɔgɔnko hali bi o kun den bɛ kɛrɛfɛ Lala Kuyate ka se Yafuma Bala 25 bidon minnu bɛ ni o ye 25 litres ye o bidon 14 bɔɲɔgɔnko o fana langolo o kun sɛmɛ bɛ Yafuma Bala bariko langolo ninnu kɛrɛfɛ ɲaguma o kun na kɛ ka makɔnɔ wɛrɛ kɛ k'a bɔ fan wɛrɛ fɛ Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Natabasa yɛrɛ ye bangida ye Lala Kuyate a ko nin kɛwale ko nin kelen an ka cɛfini tabaw o kɔni o ye baaraw u ka baaraw ɲɛdɔn a kɛra sababu maa minnu kɔni bɛ ni o sen bɛ se ka ye nin yuruguyurugu kɛwale in na Lala Kuyate o kɔni ka se ka sanga ni fɛɛrɛw sigili ye u ka se ka tigɛ da o caman kan ne ka o caman tigɛ kɛ o ku ye ni ka sɔrɔ k'o sɛmɛ e ko woro paɲɛ k'o salo k'o bila o yɛrɛ ɲɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw la ni tajina ɲɔgɔnna minnu filɛ ni ka taa bila kungo kɔnɔ fantan ani banda kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate a nakun tɛ jamana kɔnɔdenw ye dɛ i b'a sɔrɔ taa yɔrɔ wɛrɛ bɛ o la min tɛ jamana kɔnɔdenw ta ye ko a dɔw la a caman bɛ lasalo ka taa di jarawulakulu maaw de ma a ko Lala Kuyate o dun ye kɛwale min sɛbɛkɔrɔ kɔnnen don bawo n'a bɛ fɛn yira o de ye jamanaden juguya baara ye a ko n'i ye a ta Lala Kuyate maanifin bɛ se ka juguya a yɛrɛ ma ye ko n gɛrɛ k'i yɛrɛ furu fara wa mun de b'a to e ka anw kuma nin ya essence la ni ka taa o ta k'o di jarawulakulu maaw ma a ko ma kan ka o ɲininkali ni k'o kɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ lakana tigilamɔgɔw nin yɔrɔ kɔfɔlen ko nin na Lala Kuyate o ko nin maa caman kɔni minɛ Lala Kuyate ka sanga ni kunnafoniya dilen o ma ani sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔ baaraw kɛlen o bangena min na o de ye maa caman minnu kɔni sen bɛ nin kɛwale jugu in na k'u bɛɛ lajɛlen tigɛ minɛ ni k'o kɛ o k'u ye k'u siri e ko woro paɲɛ Lala Kuyate
Kuyate min kan ka da o kan o na o da o kan Ablaye Jara ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ ka sanga ni o ka bi bɔli Samara a tɛ tɛmɛ nin kan hali bi an bɛ to kunnafoni ko binakun kan an bɛ indépendant bila ka Nouvelle Horizon an k'o ta koyi n'an y'o ta Samara ka sanga ni kungokolonba min bɛ Banamba mara kɔnɔna ni o ye Ɲamanina ye Ɲamina don Ɲamina don ok fasiri kɛba a sɛbɛ cogo de man ɲa bolo ok Ɲamina o yɛrɛ de don n'o kungokolonba in bɛ Ɲamina sa Samara ko an ka cɛfini tabaaw ye wuli ka jɔ ba sabati ka se ka Npogo kɔnɔ wɔrɔ k'o don Banmanci tigilamaw la ye Lala Kuyate jura tɛ a ka dɔgɔ jugu a to o lakali Lala Kuyate ɲɔgɔn tɛ k'a daminɛ juin tile 27 ka taa bila tile 26 la ni bɔgɔ dunni tɛ fila ye Lala Kuyate Jarawula kulu o ye caman dun bɔgɔ la Lala Kuyate ni dugukolo sumusumu tɛ fila ye bɔgɔ taara o caman dun kɔnɔ Lala Kuyate o bilama o caman ko nin kɛmɛ ka dugukolo tigɛ Lala Kuyate ni k'o da eko ngɛrɛ masa bawo an ka cɛdenw aw y'o caman bila ka taa lahara Lala Kuyate binna ka biya a ko n'i ye a taga Lala Kuyate kunnafoni ye a yira k'a fɔ ka sanga ni iya kuma b'a la an ka wulumasi tabaw ka wuli ka jɔw ye Lala Kuyate kungokoloba min bɛ iya kuma b'a la Ɲaminakaw fɛ yen Lala Kuyate fo ka se a dafɛdugu caman ma n bɛ min fɔ ye o don a ma kɛ basi ye min na ni a ye a dɛsɛ a ko min bɛ tali kɛ bɔnɔ banfila la ka bɔ an ka wulumasi tabaw yɔrɔ an y'o ta ni k'o congo Jarawula kulu caman kun na Lala Kuyate ka sanga ni Npogo kɔnɔ tan naani talen ni ka sɔrɔ o caman na Lala Kuyate a ko n'i y'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw o kɔni nana nin kungokolo in kɔnɔ fo ka se babolo in fɛ walasa ka se ka larawuliw kɛ ka sanga ni kunnafoniw ye a ye mɛn k'a fɔ Jarawula kulu o caman kɔni kɛ mɛn ka yen kɛ o daga yɔrɔ ye Lala Kuyate o de y'a to n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa sɔminɛ o de ye suba ye an ka cɛfini tabaw o nɔgɔ ni fɛ o ma a ko bila dagirida la Lala Kuyate o ko in taara mɛ min fɔ larawuli dabila balo ni k'o nun don nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na a ko Lala Kuyate a ma ɲɛ min kɔ mɛ min fɔ ye a kɛra o ye Lala Kuyate a baaraw a bangena min na o de ye ka taa sɔrɔ mɛ min fɔ ye Lala Kuyate o ka yɔrɔ dɔ kɔni bɛ o bolo yen madama yen kɔni ye o faso ni o baso ye ni o bɛ tali kɛ Jarawula kulu la bawo ɲɔ caman de to bɛ o bolo yen Lala Kuyate ka fara o ka bolokɔnɔminɛnw caman kan Lala Kuyate min kɔni ni o bɛ o kɛ o makoɲɛfɛnw ye ka fara o bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate ka sanga ni o ka kɛlɛkɛminɛnw caman ye i b'a ye k'a fɔ o fana kun bɛ yen an ka cɛfini tabaw o ma nin ko in gɛlɛya koyi o nɔgɔni fɛ o ye fɛɛrɛw sigi sanfɛ ani duguma Lala Kuyate sanfɛ pankuru ni o ye tasuma suru dugumacɛdenw o bɛ jugu finiforo k'o baraforo Lala Kuyate mɛ min fɔ ye a kɔni kɛra sababu ni ka jugu caman ni k'olu fa Lala Kuyate fa cogo cɛjugu la Lala Kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ jugu falen kɔfɛ an ka cɛfini tabaw o labanna ka o bolokɔnɔfɛnw caman sa olu koyi a ko bon min bɛ taali kɛ mɛ min fɔ ye ɲama dɛ procédé à la saisie de 10 motos a ko moto ba 10 Lala Kuyate an y'o minɛ koyi min bɛ taali kɛ iya kuma b'a la moto ba ninnu na ni o ye o ka gros cylindrique ninnu ye Lala Kuyate ka fara o kan min fɔ ye essence min fɔ ye 20 litres o bidon ɲama dɛ 25 bidons d'essence de 20 litres o tun bɛ bamanankan na 25 bidons d'essence de 20 litres essence 20 litres bidon o 25 o falen dew o mɛnna o la Lala Kuyate ka fara o kan o ko malo bɔrɔ o 100 kilos o 30 o tun bɛ tobili kɛ yen kɛ malo bɔrɔ 100 kilos o 30 e tɛ kuma banikokaw ka jabate fɛ a ka fɛn in bɔ la dɔɔni an y'o tɛ a nunji b'a la ka jigin dɛ a ma tɛmɛ nin kan sɛnɛfɔw dege tɛ fɛn la an dege tɛ na a fɔ kanubagaw ye ko k'a kɛ hakɛto ye n b'a la ka nun furu cogo min k'a furu ten ko de dɛ Lala Kuyate a ko malo bɔrɔ ni o bɛ tali kɛ ɲamade 100 kilos o bɔrɔ 30 a ko o fana mɛnna o bolo ka fara arajo taliki waati o fana kan ani u ka kɛlɛkɛminɛnw caman Lala Kuyate o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ la ka bɔ o bolo ka sanga n'an ka cɛfini tabaw olu ka wuli ka jɔw ye a ko Lala Kuyate a ko nin kɛra kunnawolo ani nisɔndiya ye bawo ka bɔ dugudenw yɔrɔ ani dafɛdugu bɛ yen n'an ka cɛfini tabaw sera ye a ko bawo o kun bɛɛ la ni k'o bilasira nisɔndiya ani tigɛrɛ duman fo ka se farifo ni ka sɔrɔ ka kuncɛ ni dugawu kelen ye o ye cogo min na Ala bɛ se ka o fanga se jugu la Mamadi Ture ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ ya kuma bila min kɔnɔ o de ye Nouvelle Horizon ye n'an ko ma ko ɲɛda kura Samara Nouvelle Horizon n'an y'ale bila min ye Soir de Bamako ye an b'a ta n'an y'o ta Samara an bɛ taa Segu n'an taara Segu min bɛ tali kɛ Segu dɔgɔtɔrɔsoba a fɔ hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔnba yen nɔ o baarakɛlaw ka lafasali olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka bɔliba kɛ min bɛ tali kɛ u ka ɲɛmayaso da la
ka se ka taa a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ baara kɛcogo ye kɛnɛyaso in kɔnɔna na k'o tɛ ka taa o jimi sira fɛ ani baarakɛminɛn minnu fana bɛ yen nɔ ko cogoya ba tɛ olu bolo bilen. Lala Kuyate dɔgɔtɔrɔso a ko a ma ko l'hôpital Ɲɛnankɔrɔ fana ani a ko kunnafoniyaw caman y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni gɛlɛya tɛ fila ye Lala Kuyate kelen bɛ nin caman wɛrɛ kofɔlen in na kama sɔrɔ kɛ gɛlɛya man ka kɛ bawo n'i ko hôpitalso i b'a fɔ ko buna adamadenw ni tangani ani o kisili bawo kɛnɛya baaraw o de bɛ yakuba ye a ko Lala Kuyate nka n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kasani fasiri kɛba Laya Jara ale ka fɔ ye a ye a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen na Lala Kuyate a ko gɛlɛya damadama bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na bi dɛ a ko o gɛlɛya fanba o de ye Lala Kuyate o ko ma ko oxygène ko o ntanya bɛ oxygène ni fiɲɛ tigɛli la min bɛ don k'o tɛ o ko Lala Kuyate a ko oxygène tɛ bi a ko oxygène ntanyani a ko o de kɛmɛ sababu ne ka opération baara caman k'olu gɛlɛya a ko bon ni oxygène tɛ yen e b'a ye k'a fɔ opération baara o bɛ gɛlɛya ko Lala Kuyate ko bi opération min bɛ kɛ yɔrɔ kɔfɛ na o de ye minnu ko in ka gɛlɛya a tɛ ɲa nama min kɛ maninfin ni bɛ bɔ a ko Lala Kuyate o b'a la ka o damadama de kɛ a ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan e b'a ye k'a fɔ u labanna k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni baarakɛyɔrɔ kɔfɔlen u ka lafasalikulu maaw la o daw sera fɛn min ma u bɛ tali kɛ olu ka dugujɛko mɔgɔ ni ta maaya kɛcogoya o baaraw la u ye a yira k'a fɔ les mauvaises conditions de vie des travailleurs a ko olu tɛ lahala ɲuman na Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o de kɛmɛ sababu min bɛ tali kɛ u ka lafasalikulu maaw bolo Lala Kuyate o ko ni ka se ka bɔ ni ka tabale gosi ka wele da ni ka ɲɛsin yafuma bala u ka ɲɛmaaw ma a ko n'i ye a ta k'a lajɛ u ye a yira k'a fɔ an kɔni ye nin jɛrɛ in labɛn Lala Kuyate yan bɛ min f'u ye walasa ni ka se ka an ka gɛlɛyaw ni ka ɲɛfɔli kɛ o la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ baarakɛlaw Lala Kuyate a ko dugujɛko mɔgɔ ni ta maaya kɛcogoya a ko ɲuman tɛ anw bolo a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka fara o kan an ka baarakɛ minnu yɛrɛ minnu bɛ anw bolo yan n'an kan ka kɛnɛya ta k'a lase maaw ma a ko o kɛnɛya o baarakɛ minɛnw a ko Lala Kuyate l'état lamentable des appareils nazarakan don dɛ ne m'a fɔ dɛ a confié un responsable syndical a ko n'i ye a ta k'a lajɛ e b'a ye k'a fɔ u ma dan dɔrɔn ma koyi o ko les hôpitaux de la région de Ségou y compris l'établissement de référence de Ɲɛnankɔrɔ Fɔnba traversent régulièrement des périodes de forte tension interne le manque récurrent d'électricité stable impacte lourdement le fonctionnement du plateau technique a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko a ma da hôpital Ɲɛnankɔrɔ kelen in ma koyi o ko Ségou marabolo kɔnɔna Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ kɛnɛyaso caman bɛ bi gɛlɛya bɛ minnu kan Lala Kuyate ka sababu ni yafuma b'a la furugufurugu caman ye a ko ka fara o kan a ko kuranko n'a bɛ e tɔgɔ da o kan Lala Kuyate o min kɛ sababu hali bi ni ka u ka baaraw dɔw gɛlɛya o bolo madama kɛnɛya ko bunakun kan a ko subulon n'a k'a ma ko morgue a ko olu lahala o ka jugu ka fara bloc opératoire u bɛ opération kɛ salle minnu kɔnɔ Lala Kuyate a ko o fana ta ka jugu a ko o de kɛmɛ sababu maa minnu kɔni bɛ taa ni u ka maaw ye k'o furakɛ a ko olu kɔni ka o da minukolo goya ka sababu kɛ baara kɛcogoya ani baara kɛminɛ min bɛ ye o bolo a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate olu kɔni bɔra bi ne ka damakasi kan kɛ ka se ka diɲɛmaa kɛ seere ye nin kɛwale ninnu na olu bɛ baara kɛ minnu kɔnɔna na Laya Jara ale de y'a fasiri maa min ni a mako bɛ a la n'i ye suwarimako ta page 6 i b'a sɔrɔ yen n'Ala sɔnna awɔ Samara an ka ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ les échos ta wele n'an y'o ta min bɛ tali kɛ motoba ninnu bɛ maa minnu bolo u ka magasinw kɔnɔ n'u ma sɔn k'u yɛrɛ yira nin waati in kɔnɔna min bɛ tali kɛ DGCC maaw ye u kɔni bɛ ka o magasin ninnu kofɔlen ninnu caman datugu tiɲɛ don Lala Kuyate n'a fɔra k'i k'a to n'i m'a to a dɔrɔn n'a tora i kelen i b'a cɛ a ko jamana ɲɛmaa o ye kankari gosi a mɛnna dɔɔni ka yira k'a fɔ maa ko nin bɛ yen ni motobaw b'i bolo a lasagolen don i y'a faamu i ka bitigiw kɔnɔ k'i ka kɔn ka taa o ko fɔ ɲan ko jamana ɲɛmaaw ka bɔ a kalama cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka k'i seereya ye a ko n'i ba o ma Lala Kuyate a n'a kɛ ŋɛniya wɛrɛ b'e la min ni anw tɔw tɛ kelen ye mais Samara a bɛ minnu bolo k'a bolo olu t'a la dɛ ayi minnu b'a bolo sisan a bɛ minnu bolo k'a boli olu ta de u ka taa u ka bungatigɛli kɛ n'o ye immatriculation ye n'o tɛ Banikɔkaw ka motoba kelen b'a bolo dɛ awɔ ale kan ka taa bungatigɛ don il faut pas k'a bɔtɔ la sa ka se télé la yan non sisan u ka moto bɛ n'a la dɛ non lui a ɲini b'ale fɛ dɔrɔn a ka taa bungatigɛ de a banna o y'o ta ye nka minnu kɛ bɛ k'a kɛ jagofɛn ye n'a sɔrɔ a caman toni b'aw bolo k'a ka bɔ ka taa a kofɔ jamana ɲɛmaaw ye a ko n bɛ min fɔ ye ka sanga ni o de ye e da sera a ma caman yɔrɔ min kɔni bɛ yen ni u ka baara bɛ taa ka ɲɛsin jago ni feere kɔɲɔ ɲɛbɔli ma DGC maaw Lala Kuyate o kɔni wulikajɔw kɛ ka don jɔ avion kɔnɔ Lala Kuyate min kɔni ni a ye nɔ bɔ a ko bawo a kɛra sababu Lala Kuyate u ka
bata soro magasin ba do ko be juwa fi ba ko no la ko te munu ngoni famene ko nyokoro shuru e ko jigine la ko te muto banunu na munu ni o masiga la ko fo wani o la ko donte jamana nyama wuro akoya ko te o de kala sababu kasiga o kanu sengo yira la ko te e ba ye ka fo o de kala sababu to mina jamana nyama la ko te kasani DJC o ka wuli ka joyi o kasiga tiga da o yoro ko fule manunka akoya la ko te akela sababu ni ye ataka la ge muto banunu o chama ko ni be la ko te o tara soro o be a la ko te munu o makofo ako o ye ke waliye ni afika ni sigana ye bo afora ko amaye mamunu lukata o yoro kofo to mina baraka siga do ya obulu o wati do dime o ma o baraka no ngani mata ere kofo o kono la ko te jangmangana rada ye ela mini ando tata kelenyi sigatala o ka redaction lu de ya fasiri la ko te mura abi nabi samaira sanogo ifo ki bargada ya tete meninga fatu se bokoro wala ma jigia ka foka no bawo ye famia soro utafa na bi kuna fongo na strafe o bato se gana fia bodoni ambo ke ka dunje munka atako fulana nkono le ko mura flate blo bi de bi ko ni mura flate mulu de ina alam na ni nebi e fu ma de ga sure bulu kayo am se ngata abu sanfe mi te zara kun fulana fuka ta se bouillon zamzam ma ambo nyamara ka singana que ce de sport mo fi docteur Issouf déjà sur place bien installé confortablement docteur Kogay amona e gani de abe mi wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père mi ka ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e ni dɔn surprise kelen ni dɔn a bi yan a mangani sisan kɔni ye cogo jara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a n'a épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a n'a épicé dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet a n'a épicé ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet a n'a épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Segesi Babi avec nous dans ce studio et nos chers amis sportifs. Ouais. Docteur Issouf Koulibaly. Il est gagné ça. Fargolo nyana jati glamo. Amalo ka fotene otene. Kan boko bisigi. Kene ala munu e fargolo nyana jaka. Odude. We akuna fun ko na nga je. Mi fu avec la so budo ka fo ko ne mo do ka so to wi. Ay yere di yere ko ya. Ola mi su bisila. Sabe. Eso na nyu ngi ta ka nyama. Docteur Issouf il se ko. Abaso ma sama
Sera Bastena Demadu Abaga Kane Ekulubali Wa bien tene Segatala jilimuso ya foto komina ni wati sera mimi mfo do fona be ulube wati de blaje mganko no ifa ko nyaje kuna fondi ai janko ami wati na sisa isufu Kulubali bae ka fo akanba obe Segatala ola me isufu akino ka bismillah kuna fondi ko fula me ma ye abulu ni ma fila na so siginga odeye musulaka ka balonda sina balonda o barabla foli o kuma sina mali jamana ko Segatala sama era mi fo san ganda dokumana kala la ko ate fo a fleba belajere fo ka belajere walima don a be tesiri mina a dumute machi denglina vraiment ani folka kana la technicien belajere ana ko tan ante se ko fulila amo fulika wi ako anyina amoke ala kuna forum be wori ka fo fintika ko ka ton no iswase e ba kala folo fintika ko ka ton je flema la as police me iswas me parce que police qui est paramilitaire oui donc lu ko do fintika ko ka mina ngono ba sisan tension ngono o be fra nyoka be kala soro suye do mu be tongli ngono iswasi ni iswasi ni amazon ko say nek me nyona akala sibirido les gens que le mo ngono vla san 2026 stade ma wadi ko nata ko nana akun tela fintika ko ka sebe aka fla ani karangulo amazon community musala kauka ni o ka junjo sabana iswas ka kutmali junjo sabana na tako flana saro o to klin chikata ni natuma kala ko chiko kura kata tukuni don ni o nukilenga tako jure kala saba ukas wa ngabga flani o dala nyonka o dala nyonka voilà menya fa nyonka voilà parce que kutmali 2025 oyota donc kutmali 2026 o fla dala nyonka voilà mais docteur wala amesika doni kunya tako jule na wa kudmali musalakao edition na pona ma fli angon be tan kili parce que ale damna mame quoi amame bashite donc c'est ça ni o takalage yoro o mi flo be kim so ka fa isufu joro me be siga ya ala muso ka be ka fla go ngina je hukum ko nana mali ko fa mali ko kan avec ça bien ka o ni chana ka de ma ka folo parce que folo chana ka kudmal lek mi mais muso ka ta kunti yeah donc o kunti do avec ça ko de ma ka avec ça fana équipe do be munu ma o reste championnat o ka so go rattraper kudmal fenena voilà avec ça vient venir mal bien chebo feneke anga fa muso bossa ke na muso bo donc muso bo ni o lu beta mali jamana jorefa jamana koka voilà le ma fa ni to diu alala après ça dio nawa ga garriera nawa ka takanti atna garma 16 de bali olo de bali donc bajité on forme ko c'est vrai donc là ma félicitations à l'ISFAS et ka faut bon courage aux amazones community donc ma faut ko ni ala sabra yrola ali bi ali o gere sebi sigatala na ko yati samara sanu bi ange ma nyeshi mi ma jien se ren fait o de jien nyon ko me o sera balon dan bayi samba flani mo ngoro ta l'Amérique jamana Mexique ani Canada isufu Kulubali abambulu koro na ko yete ni nye donga temenye nye boka achikona yikono wala ana gankar asuna isufu Kulubali docteur kujumoni akibara be choko dibi ame 16e finale là 16e de finale au 16e de finale là et kunu blanda dotana 21h wati Afrique du Sud Canada wanga cha bo kondo de bi dana Tunisie éliminé la folo bodo donatu la kondo betemena o kondo la fana kunu amanya Afrique du Sud bolo parce que africain chama rebe minu me ka Canada supporter ko ka Afrique du Sud supporter parce que Afrique du Sud be ka farfin don kenga boka jamana kono albiwa ali sisa ko boko mo ge donc farfin bere me ka Canada supporter mo si Afrique du Sud fami watimi ka da ka politique ke to ka aka jamana do be ka jamana chama tra jamana do ta ba sur Afrique jamana kono o be ka mo farfin mu boka ko foka ka do gen ko bol fon jeni da kala so be africain famba de sur Afrique fait Canada donc sur Afrique éliminer kunu donc kunu kila ni kadangulu kunu Canada ko nyongona mi et lo ngala ba doy donc Canada qualifié là le Canada au Sembo vachité donc bi 19h Brésil Japon là Jojo me gagne là Brésil ok mo Brésil wa Marie
ai ne kɔni ko Brésil o comme il ne ka jamana parce que Vinicius be o nga joueur de bi fana bon da duma do fana be 22h30 Allemagne Paraguay Adome gawna Allemagne Paraguay Allemagne no fana ho la jamana parce que anga joueur de abi balda ko ya donc Sinisa Pays-Bas Maroc yanga Maroc yanga chebodo oni Pays-Bas we ñoo soro o mano wode am farati ana nga farantigi araba o dongole fena mais Pays-Bas Maroc ye 3h du matin de I know 3h du matin amo fleur da kata fajiri seri voilà donc au dongole Côte d'Ivoire Norvège wa so lo ñoo soro 19h amo be blati voilà donc France nous Suède fino ñoo soro 23h voilà donc arabado ça joue avec les follow 3h du matin Mexique Équateur donc 18h Angleterre RDC Congo Belgique ni Sénégal fino ñoo soro dongole 22h no bola États-Unis Bosnie Herzégovine kana Espagne Autriche jeudi 2 juillet vendredi 3 juillet 1h du matin Portugal Croatie hop je me gagne Lika Modric Portugal il mo fole de faire mai donc du mois de juillet avec les Sava Suisse Algérie au Dongolais Australie Égypte samedi jeu avec les nani Argentine Cap-Vert Argentine Cap-Vert ka kuchele jeu avec les nani Colombie Ghana Argentine Cap-Vert c'est bon ana on Cap-Vert qu'on supporte parce que vous frère jamana en Argentine on go che do nga fen parce que mo to ka fo Cap-Vert kan nya soro be ka balola o mami fam Cap-Vert jamana dem me jamana kokan o ka chemi jamana kono donc ce qui fait qu'ils ont une équipe soudée c'est un pays touristique et puis expérimenté voilà tursi min wel bo jamana gara kana o bna do soro nunga mo fi do tato tano gadon yi Amérique français Europe lu do ni kala balon tano yi o be ka jamana devant o si na jamana ouais manga mo tama kala ko Cap-Vert fitini o tere o be ka nyine pan o jate yin guna o jate mbede voilà comme o tama de diaspora mo yi voilà donc Youssouf Koulibaly albi kasiga fa ko nyajani ka kunche ami do mi Youssouf Koulibaly bo sana nga do o kono et Bagoubala, qu'est-ce que tu retiens de la prestation des pays africains lors de cette première phase du mondial? Ça m'a rappelé que nous sommes dans jamana frafin jamana okoro parce que nous faut faire bon danta kanana 600 il va avoir complexité en Afrique du Sud c'est complexe on va ka tobu rede chi tobu rede c'est en africain oui il m'a allemand encore dans le bas de bola ka foko la Côte d'Ivoire joue un football sauvage parce que maintenant tu vois de tout là en ka kene en simple forme en bi bo ballon kuna ka ballon ta tana atifié oui bon follow na follow nga jamana ni mo bendron il va être 5-0 et puis c'est il faut 5-0 mais en maïla il faut déjà en nous devons jouer c'est où là nous trop bien faire au tableau si ça au borai au tableau parce que nous devons le championnat clean au devons très championnat clean amino kan sans que le temps fla et même on se trengere kan et puis pour il y a comme on dit là là que tu as de matin nous mais follow phase follow bani de ma ko donc kelembora donc faut qu'on de tout et ba ka faut c'est faire là donc jamana kile fana donc alba atoy jamana segidi parce que nous bunake to mu jani facteur kile ga ko to frafe jamana ko do beta tana beta Brazil tan ko n'entra ko 8-0 be kana soit 10-0 be kana quand c'est ballon dana mais c'est ça va faiblir jani facteur re ko ko tale mo boko yina ka fra en frafe na donc mais bi ko latige Cap Vert machine li ke Espagne fait voilà champion d'Europe en Cap Vert arrive ka dominer match ko pour sa première participation voilà ni ko fait voilà et RD Congo et match ni Portugal fait voilà et Ghana y fana ni ke o ka jama ba do Ghana ma 5 c'est également 5 fait Irak là donc c'est pour dire que effectivement donc ça il y a plus de complexe africain bon tana koni ani to bo ma trigger wona sa kalotan fla complexité en anglais oui voilà donc Youssouf Koulibaly nous arrivons presque à la dernière question ODE bi kuno fonu bolo 120 anke me kamille kacha me sigana mari jamana kono ODE anga
n'a dɔrɔn tan tɔn min bɛ n'o ye Stade Malien de Bamako ye o ka min min f'u ye degeden karamɔgɔ a kun b'a fɛ kuma Isufu Kulubali dɔw y'a yira k'a fɔ ko a taara dɔw yɛrɛ y'a yira fɔ ko a ma taa Isufu Kulubali e kɔni e gan kari a sun na jumɛn bɛ an bɛ se ka sigi jumɛn yɛrɛ faamu ko in kun kan sɛbɛ a kuma diyara n ye kosɛbɛ parce que chef fila ye kunnafoniso ye n'i y'a mɛn i t'a mɛn peut-être la quoi an b'a jeli le f'i ɲɛna i bɛ taa ɲɛɲini cogo o cogo sɔrɔ o de don kunnafoni caman bɛ ka min fɔ o de tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko Stade entraîneur taara k'a taara tɔn min na o ye Congo tɔn ye Maniema Union k'a taara yen de o kunnafoni tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ entraîneur yɛrɛ an balimaw dɔw ye entraîneur lasɔrɔ ne ma entraîneur lasɔrɔ mais ne y'o lasɔrɔ k'ale yɛrɛ y'a wuli k'a ko k'ale ma taa k'a bɛ Yaoundé o y'a faso ye Cameroun sani ne yɛrɛ ka yɛlɛ plateau na sɔgɔmada in na walasa n ka kunnafoni lakɔrɔkɔrɔya ne ye Stade ɲɛmɔgɔso yɛrɛ wele n ka entraîneur ko bɛ cogoya di k'a bɛ Yaoundé a n ko Yaoundé ko tɛ a taara wa a ma taa ko kunnafoni b'o bolo a ma taa olu ka entraîneur de don donc kunnafoni min bɛ ne la Aïcha na mɔli tɛ taa a fɔ peut-être la présidence la dɛ jɔn bɛ taa a ta de ka na n'a ye donc an bɛ se ka sɔnni sigi min kan a ma taa bien Stade Malien ka degeden karamɔgɔ a bɛ o bolo a b'o bolo a ma taa voilà min bɛ ni kunnafoni mɔgɔw y'a fɔ cogo wɛrɛ la ye o y'a ta ye ni waati da kɔni Stade kɔni bolo o ka entraîneur de don a ma taa entraîneur fana ko k'ale ma taa aw munna dɔw bɛ ka taa n'o da ye a bɛ ka fɔ ko bolo dɔrɔn tɛ dɛ kunnafoniso caman yɛrɛ y'a fɔ minnu tɛ bɔlɔlɔ kan na ye dɛ k'a taara aw ma olu tora olu bɔ n'u ka kunnafoni an b'a ta bɔlɔlɔ kan kɛ o fait ne bɛ se dilan encore u b'a ta bɔlɔlɔ sanfɛ n'o tɛ ni ɲɛmɔgɔso mɔgɔ wele ne ye min f'i ye a tɛ tɛmɛ o de kan dɛ an ye Stade ɲɛmɔgɔso de wele an y'a ye nabɔ tɔ y'a ye cogo min an k'an ta di da ma an b'a sɛgɛsɛgɛli de kɛ an ka kunnafoni bɛɛ bɛ ten de an b'a essayer k'a confirmer et puis an ye weleli kɛ bi o t'a ɲɛ parce que kunnafoni bɛ ne bolo kunun mais o bɛ se ka kɛ sani dugu ka jɛ sani an ka na ni heure na a bɛ yɛlɛma donc i bɛ tila ka weleli kɛ tuguni k'a dɔn chaque fois est ce que a yɛlɛmana n'a ma yɛlɛma voilà sani an ka yɛlɛ a ka plateau sanfɛ an ye weleli fana kɛ Stade ɲɛmɔgɔso la k'an ka kunnafoni confirmer ko k'a ma taa mais fana kana n'an jigira san dɛ n'a t'a la voilà plateau sanfɛ n'a t'a la ayisa ne ka yɛlɛ kɔni plateau kana se yan k'an ka kuma fɔ a ma taa Lala Kuyate o faamuna e tɛ docteur fo kosɛbɛ Samara Sanogo a tɛ tɛmɛ nin kan kunnafoni ninnu tɛ se ka walawala ka tɛmɛ nin kan an bɛ Isufu Kulubali fo a ka nin kunnafoni ninnu na n b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ kanubagaw mana kɛ Jabaranin kɔrɔ nin sanga in na u bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ bi kɔni a farikolo ɲɛnajɛ taabolo la ni maa minnu bɛ fɛ ka nin tɔ ka walawalali dɔn hakili la bi 19h pile 19h pile a bɛ bɔ direct la n'u sɔgɔlen to u ka Jabaraninso mandi seri fila la min bɛna kɛ kunnafoni ko farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ a kun n'a ɲɛɲɛ u bɛn'o bɛɛ sɔrɔ hakili la Isufu Kulubali a n'a ka cɛdenw bolo nka sani Isufu ka taa a bɛ se ka kɛ n t'a dɔn ni o ɲininkali ye n kɔni n'a a cun kan o de ye k'a fɔ Isufu Kulubali waati in na an kun y'a ye k'a fɔ ko Mali kan ka nin club 4 bɔ bon n kɛra ka ŋunukan dɔ mɛn dɔw yɛrɛ ko a sɛbɛntiyara dɔw kun e ni ne an plateau in an kun delila ka an da kun delila ka tɔn siga t'a la ko pour le moment ko ce n'était pas officiel voilà mais an kɛra ka ye ko c'est officiel donc ko Mali kan ka club 4 o naani yɔrɔ a sɛbɛntiyara wa siga t'a la naani jɔn bɛ taa fan ne fɛ Stade ni Joliba bɛ taa Ligue des Champions na Joliba bɛ turu 2 tan Stade bɛ turu 1 tan parce que FC Jara ale bɛ taa Coupe CAF la ne ma fili ale ni Real comme Real kɛra 3e voilà o de bɛ taa Coupe CAF la a bɛ ten de mais nin ko in sababu ɲuman parce que Mali la ni kuma na n'u bɛ ka kuma wɛrɛ lajɛ k'a bɛ tɔn jumɛn na a sababu ɲuman ye Stade de ye dɛ ni Stade kun kan tɛ taa yɔrɔ si parce que Joliba y'a tan Ligue des Champions na Joliba ma foyi sɔrɔ a yɛrɛ ye kala tili o tili a ma ɲɛ sɔrɔ foyi la Mas dara da. Não, só não é sabe. Mas todo vai ser barcada. Ah, vai ser isso. Agora. Ah, café. Não é de salizi. Anga fo barcada. Doni ya famu. Mali do club nandi. Nani. Flabeta Ligue la. Flabeta Kafla. Sigatola. Flabeta Ligue la o Joliba ni Isadi. Sigatola. Donc Joliba kana match flata. Ah, parce que elle m'a fait ngao. Oh, do la fama. Ani na sel Joliba ko defense ra ko. Ne de Mali entraîneur contrôle de. Mali entraîneur utisika. Tant no jogo bla. O titanye. Mali entraîneur. Tout le monde jogo bla. E mais certes e Joliba ta ba ko do rejila. Mais vraiment ka Yaoundé nali. Joueur clé tiens de ça ka jabi ka joueur clé a o joueur clé ta ka Joliba ke champion ka doublé ke. Ko par exemple ni entraîneur Cameroun ni na star kuna ay ko be stade la. Pourtant ça me ka ta jikono di. An ga Mali entraîneur niveau be ka jigidi.
o sɔnna ma o don o ma sɔn ma o don o bɛ min na fɔlɔ k'o dabila parce que an ye kunnafoni sɔrɔ ka fɔ a bɛɛ bɛ wari fɛnɛ minɛ jukɔrɔ k'o dabila hali équipe nationale kunda halisa an ka académie directeur dɔ bɛ kaso la académie de b'a bolo walidenw bɛ kalifa ma k'a ko kalan balontan na a bɛ ka jugujuguya ta ka ɲɛsin ma jalakunda a fɛn bɛ kaso la k'o da fɛ Isu Kulubali Kulubali k'a bɛ bila yan Tara Kuyate olu ye Kulubaliw de ye yɔrɔ maafa donsow don ayi maafa o don maafa donsow ka maaw fa maaw kɔnɔbara fa a fa ayiwa a bɛ o dɔ in don a ye dɔ in bɛɛ tiɲɛna min fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ i nana an ka wele jaabi a diyara farikolo ɲɛnajɛ kanubaw ye nin waati na o la an bɛ taa technicien fan fɛ an bɛ taa sariya tigilamɔgɔ fan fɛ walasa ka se ka sira di an ka docteur ma komi bi ye ntɛnɛn ye ɲɔ ka ca olu ka wula kosɛbɛ yanni 19h cɛ u n'a tɔ fara ɲɔgɔn kan n'a sɔrɔ labɛnw sabati mɛn ko jabate ka donna an ye ka an ka sira di an ka docteur ma n'Ala sɔnna ni sogo fɔ maaw bɛ jɔyɔrɔ kamana kan bɛɛ saralen don aw ka kɔlɔsili kɔnɔna na an b'a ye kɔlɔsili jumɛn bɛ yen n'o bɛ boli maaw yɛrɛ ka jateminɛ kan luwanse ko nasira kan est-ce que u bɛ so min kɔnɔ baara ni fonction ni titre minnu la dɔw b'a fɔ k'a fɔ nin tɛ ka so ye i ma ɲinin kɔnɔ o hakilina min bɛ yen vous en votre qualité sinon en rôle d'immobilier d'affaires immobilier de sociologue e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna o kan bon suko filɛ nin so tacogo bi dépend mɔgɔw condition min na fɔlɔ parce que i ka ɲininkali fɔlɔ an b'a ɲini bɛɛ tugu ɲɔgɔn na donc min k'a to adamadenw tɛ ka so sɔrɔ min bɛ kɛ u sagona yɔrɔ ye ou bien u n'a tɛ bɛn ɲɔgɔn ma an b'o ɲini bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka a jaabi nɔgɔya la quoi n'i bɛ so yɛrɛ ta parce que adamadenw bi fɛn dɔ kɔnɔ so ɲini na il y a le piège de la facilité nɔgɔya kama i b'i yɛrɛ sɔrɔ jan dɔ kɔnɔ quoi parce que pour que a nɔgɔya i ma i b'i yɛrɛ sɔrɔ jan dɔ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ e ka sɔrɔ tɛ min bɔ e taara ka taa so dɔ lajɛ k'a ka surun e ka baarakɛyɔrɔ la ou bien a ka surun e limanaw la ou bien a ka surun fɛn min yɔrɔ bi e ɲɛnajɛ bon e dun bɛ sara min ta ani ka activité ninnu n'i ye a bɛɛ jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ so in kɔnɔ i b'a ta don fɔlɔ min na a bɛ arranger kalo 2 a bɛ arranger i bɛ se kalo 4 ma yɔrɔ min na i b'a daminɛ ka étouffer a bɛ se san 1 ma i bɛ taa sɔrɔ kalo 3 juru b'i la bon mɔgɔw min y'a ye o piège de kɔnɔna na o de b'a to i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ confort la u bɛ yɔrɔ min parce que kabini yɔrɔ tatɔ la depuis le départ a ka gɛlɛn ma b'u ɲɛ tugu a kan ka don a kɔnɔ nɔgɔya ni fɛn dɔ kama o nɔgɔya bɛ tila ka gɛlɛya ye o la ne b'a fɔ piège la facilité o de maa caman sɔrɔ so yɛrɛ tali ko la n'o tɛ i bɛ taa sɔrɔ i mana kɛ cogo o cogo ni duguba kɔnɔ sɔrɔ min b'i la i bɛrɛmaso bɛ sɔrɔ donc fo mɔgɔw ka u ka sɔrɔ jateminɛ k'u ka so ɲinitaw fana jateminɛ a bɛ baara nɔgɔya bɛɛ bolo a b'a to an tɛ segin nin kuma ninnu kan parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ ko dɔ tiɲɛ ye mais u bɛ fɛ solution dɔ de ka sɔrɔ a la impossibilité la olu ma nɔgɔ n'i ye kuma fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ kelen dɔrɔn de don i bɛ so ta i bɛ ka sɔrɔ de i bɛ sara kalo de la ou bien i bɛ sɔrɔ de kɛ kalo la kalo 2 sɔrɔ e t'o sɔrɔ kalo 1 kɔnɔ donc f'i ka dɔn chaque mois qui se passe o ye événement dɔ de ye soko la o de la an bɛ se k'o de fɔ mɔgɔw ye. Sɛgɛsi Babi Samara Kuyate nse i Sanogo mɛ min fɔ ye bamananw ko ko maa tɛ kɔnɔ lasirilen dɔn nka n'i y'a ye ɲaga da la i n'a dɔn ko waati dɔ kuma sera i b'a dɔn ko waati dɔ sera dɛ o ye tiɲɛ bi ye ntɛnɛn ye kosɛbɛ dɔgɔkun daminɛw don baturu ma charger ka ɲɛ dɛ ayi dɛ an tɛ fɛɛrɛ kɛ furu in laban ka to a dogo sira la siga t'o la Samara a nka sani an k'an kɔ don kanubagaw la a ka kan an ka waleɲuman dɔn foli fana kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛ su ma o bɛ bɛn barisa an ka nin waati olu de b'u sigi Jabaraninso mandi Sherifila TV kɔrɔ ka se ka ɲɛmadali kɛ u ka jɛmukan mandi sɔgɔma don o don donc o mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ a kɛra Mali kɔnɔna a kɛra Mali kɔkan ye tiɲɛ don k'u kun sigilen don u ka Jabaraninso mandi kɔrɔ an b'u fo k'u barika da k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan kunnafoni na nisɔndiyala ka se ka na o las'u ma n'Ala ma basi kan na n'a ye sini fana yira n na o fana ye don dɔ ye olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in nin waati kelen in na Nana Kuyate ɲɔgɔn tɛ i bɛ kanubaw fo parce que dɔw fana ye tɛmɛnen kɔnɔ ɲininkaliw tun bɛ ka caya ne yɛrɛ ko n ko foyi tɛ jelimuso la n ko mais n ko a dɔw la i b'a sɔrɔ a ka essence de banna moto la o banna dɛ mama essence sɔngɔ de ayi sisan dɔw ko ko ne k'i ka numéro d'a ma ne ko ayi n k'i tɛ Orange Money na
Samaira. Munere bala. Kana do man jamfala. Bone ko ne nuru dinga mama fenci. Aha. Awo. Aiwa don machi. Wala kan ba tema ngalike. Kosebe. Ka damne e machina kaula. Madam Jara Umu Koita. Kosebe. Ne ngo bashi te jil musula. Ngone bashi ta yera la ngwa manyere fu. Kosebe. Ka buye kana fanati yani yera kunati. Ka fo ka wala nyimando. Nya fo ngo bashi tila. Kana bana madarala. Bana ma placi dara. Ka fo ka wala nyimando. Mimi mvuyi dala kuyate jemka kanu ba chamani musuma. Ma chama de ngalike. Na kadi ali nyono ka do ye nyininga. Mu fuitila. Dala kuyate ba yera ka fo. Kanu ba don mi yera la saw. Sisa ngoni nyere kera ko star utea star wa okoro mi faka ke star nyere ma to kan kama fla ngoli fla mto ka wuli katama utaye any branding mabere nte bigati yojiwa ene che ala bigati ifo ki wali nyimando ka fo bara anyana to kun damine ondo kanu ba chemani musumafu dimze ni mabakoro maliko na ani maliko ka ante nyina anga so bunyumako amfanda nkaramogo malisa betonga fara nyongo tomba o conseil stami jumali umanye maba a sedu sherifu so mala haidara kadua kai kadua nyina fe ala ka shija kenya an labangu madana dara ku yati ka kanuba kilingin la bela jenefu kadua ke o kilingin la bela jene kadua ke anga jumana nyamawi dara ku yati ala ko fangasi ala ka jumana basigi ala ka jumana kondo kando nyona kadu dakele fe ka bo dakele fe dara ku yati anga nyamaya so amo yera foko wali mando ka anga chaka nyoma bela jenefu dara ku yati dibla barake ba ku nyojo njo mbide aiwa Abu Jabate officiel ale bafo ko bango kauka Jabate kosebe jola kauka Abu lasa kauka Abu Jabate blanche Jabate Abu officiel tedi ama fu Samaira ka fo ko la akisi bla dim toro amina ya rabbi fando mve jonku mede shaka kulubali be oluka duye jiende obe fana kerefeni bita joila ola me jien ka fo sha bamana matigi kamba fu ne che kosebe bito shite amu fo ko wali mando la kuyati ola ki yira fu ka kirna ka fu ichwala kosebe ka fat nationally wati na manyere fu yaro ani meme fu ye Senegal kaw meme fu grand sœur de valeur ko mso mondial ay fe to abi to de Senegal kana ko kamo fu de mi fu Senegal wor fa kana ayo Samaira kana na to surku ga isange horode ewa naga def mangi fi rek wala beta barika aywa bashite kabana do ko ma fu ko asama ko naga def kosebe awa ma fu ko naga def wala kabila jenefu la ko tansira ka mi fra nyonga ka beni bitene do yanyi o de benani ma ni ma flisi kanga ke jemu kanga ni sunu janfara soni la ko tenel ma basike endela sinanga nga nyon soro ya 10h 11h ni yoro ko fole kelna ka jemu ngoro no ko dangana ma ya la ma fola ka clear dama la ka do fun ko hera la ko yati wassalamu alaikum wa alaikum salam malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kunungana langu lotu na mi no fe ona de bitu bini zamzam ganda jini ngura boleye abuyo ipisi na poulet malima muso de ba fe ka kwa ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni ngajike kene da safe femi mu dunja zamzam ganda jini mbuyo poulet ana ipisi du aw milo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni gunokele mi me olabi zamzam ganda jini ngura buyan poulet ana EPC du malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejuke semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zavia Grefe rue 429 porte M1 wale kala ka na juru be bamba 76 80 00 Walekele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya kule ana APC Lude bela jele wasara Une pizaradi Kakenea ani lafia sabati bela jele farkolola akadi kojugu Nimebia geran barobe nyaga wa bela jele nyeda be wala wala nu ele min kabantoron bela jele me nisodia niko John Starire mais awa kuma ga chansa ne de Starire ne kadi wa ne dumunu tinya ne de lezarai ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka autone minina abaw kolo sigi ka o modia o de ya to ne kadi demisanu yo kosebe
aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de Zara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye